Mungera. Mariama. Sisan koni tali kɛra diyagoya ye. E ni ne an fila bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la. Dugukolo in san. Lamine. Kana taa to yan. N'an ka yɛrɛ bi yan de. Mariama. I miiri don o don kunu ka fisa ni bi ye. Ni ma segin. Ni nin b'a da fɛ. Munna e tɛ ka da ne la? I sirannen don n'i tagara o kana an tigɛ ko ka bɔ Lamine ko la. A filɛ jeli ɲini kalikan ye. I b'i kale mun na? O kuma i ma di i yɛrɛ la wa? N b'a fɛ ka siga bɔ i dusukun na pewu. N ko fo ka taa n sa n tɛ ɲinɛ i kɔ. O kuma ne fana bɛ n siɲɛ. Ni y'i janfa joli in kana to n na. Mariama. Mariama. Tun taara min? I t'i ba sigi ten sa. I t'a dɔn k'i fa y'i ka kɔɲɔ dɔgɔda. Yowa. Lamine ma labɛn fɔlɔ. Fɛn taara tunga fɛ ala ma mɛn. Lamine? Lamine. Denmisɛnnin sɛbɛ kɔni don. A bɛ maa furu ɲɔgɔn bɔ. Nka o kɔrɔ ma tari tigɛ fɛn dɔ duguni na dɛ. Ayi. I fa y'i di Bakari de ma. Wa kɔɲɔ tɛna mɛn bilen dɛ. Sabula Bakari y'a muso kani. I ko mun? Ni cɛkɔrɔba san 100 ye. Fɛn min ka kɔrɔ ni ba ye ka taa ka segin. N tɛ sɔn. Sabali. Ne b'a dɔn Lamine de ka di ye. Mariama, cɛ bɛɛ ye kelen ye o. Ne fɛ Lamine ni cɛ si tɛ kelen ye. A b'i fɛ n b'a fɛ. N tɛ Bakari fɛ. Wa n tɛ fura ma. N'aw bɛ n faga a ye n faga. Ni kelen pe dɔrɔn de b'i bolo. Kana na bila an. I denmuso sɔrɔlen b'a baga so kɔnɔ. N tulo b'a mankan na k'a tɛ furu Bakari ma. Bakari furu kɛbaliya bɛ tiɲɛni min se an ka gama e b'o kalama. Bakari n'a ka lahara juguya bɛɛ. I ko cogo di? Ka ne kumakan soso. N'i y'i ka denlajan ye ko jugu ye nin furu in bali. Ne bɛ n ka minɛnw cɛ ka taa. I bɛ n dɔn.
Nimbeka konyobe. Kumakama de manangara de walia mi de kera yere sabukelai Devant la bibliothèque où se tient la réunion des opposants. Rendez-vous dans 1 heure. Terminé. Fanga me mun no febi ka beda do barakon ka firan ani kuma shuli ko ke on tabule nan sonna ni wote ni ma o ye fugariya ni fasani lebu de kelen ka bangana ako chibodi ambe seben jensen jamana fan befe jamana kono den be ka do soro anga guluba blagsma tere mai Ko binyo wanye la bana chukudi. Kwa bama. Ko munkera. Kwa kila fale fale teka jamana yonko na bile. Ko kuna funu jidoro ne kake. Sodra sinu numbe sikula. Wa moko kala ne fenwo feni ya kila wera fo min tutai. We ha be baka ni itlo kungela ya ka ko wereke ubi fakti wala mo bi do kasola. Adume ke chugodi sisa. Abage chugodi. Ni jamana nte mashikile mfata e. Nga sigala je. Baranyana. Sebe mbambulo. Nimewa sake. Duguba mbasu nako. Nafukati. Kulikulu. Segwa ni marana. Lukaso yani biwicha. Ça fait la deuxième fois. C'est un ordre terminé. Hein?
Nada. Madre, grande voilà, c'è un Maki shiwi na nulu mine la kushi down wallahi al pourtant bolo na bila jama bubulo la capitale la région belle ya mama ko abubulo pa mefe al rasina mata mo ala na to tu vois. Bonjour, monsieur le ministre. Bonjour. Ah, voilà. Monsieur le ministre, allez nous ba kono. Am tout sama kulabo. Wa tout sito ke kasola fotawdeni. Conseiller ministre wakati sera. Nous na do anyam romne. Anaka. Ala ni kakara gele akoso dugu bebe na kodona ma sabali idusuda ni ko emene kelen drone kunkan nire doni ni manganya wati ni ko drone abe labanin la min tarima sitane bi nofe halate dugo yenyeka ote Anula. Mbak, Anula. Arne. Bismillah. Kwari kotila. Basi shitena. Ibunya bala nna kunye ini mara makafuru koi. Mba fe ka kotelia. Iko chukodi, munde kera. Wili tumado, akapsa msengadi. Bao bi demse unga kodo. Nyafamu. Era to e wate jumande bulu. Sui na be imuso be dimo. Ambe. Ngideli fugo indabla atunga funje mogoma Mariama ne de furu chei name denu ne muso nani na de sauf la tron de loko kunkono ibena do ne ka cheso ni temena yenga ndoro me plega jamala joila wa kana re ntena je ife ni chien kelen takle tam duru kono o ko ni te ni mu fo ma taw nyina me se ko o kelen ka iye ni sona lela nbi ka muso ka sigi dolo yi ndiga ko ife
qu'est-ce que même akara di ndalafiya mun kɛra Mariama y'an kunna wolo Bakari y'a sɔrɔ so a ma balanna ni denmuso ta ɲɛlen aw ka sɛgɛ banna ala k'o kɛ kaja n'i dafiyɛ ni doniŋɔrɔ kelen ye o diyara ne aw yɛrɛ ɲɛ b'a la furusirita ka ca o la an bɛna yɛlɛma don a kɛcogo la o bɛnna aw ma wa min bɛ u ka maminɛmuso fɛ olu ka wuli k'u jɔ o ɲɛna a ye sigi npogotiginin min t'a maminɛ cɛ fɛ o ka wuli k'a jɔ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'a mɛn musotiya min wajibiyalen don ka don a bɛɛ jɛnna n'a ta ye ne n t'a fɛ ka furu Bakari ma bari n t'a fɛ aw ka sabali ka ne lamɛn bani i nɛminɛ fisiri wale mɔgɔ b'a f'i mɔgɔninfin ɲɔgɔn ma cogo di k'i t'a fɛ n y'a mɛn arajo la sariya ko muso si tɛ se ka jagoya tugun ka furu cɛ ma a tɛ min fɛ arajo dɔ bɛna i furu wa président yɛrɛ y'a fɔ hali sini kelen tɛ aw yɛrɛ ka nɛminɛ anw de bɛ sariya sigi wa min ka d'an ye an b'a k'o ye furu tɔw sirila dɔgɔkun nata aw ka n'a ka sɛbɛnw minɛ garde taa ni dennin kuntanni n'a somɔgɔw ye lieutenant fɛ yen jalitigi ni jali samanga mɔgɔtigi ni mɔgɔ samanga kɔɲɔkɛ tɛ fɔlɔ aw ka kurusiri la denkundi ye ɲaga ye denboloko ye Ya kana bo sortez rapidement. Monsieur Yorobari? Oui. Ok, veuillez nous suivre.
Hey, i jogi kile ko wana nyankoro de. Ede kodo. Cɛkɔrɔba denmisɛnniya y'i denmuso sɔrɔ n'o tɛ a tun tɛ sɔn cogo si la k'a kɔ a da fanga kɔ a la nka n b'a to i kana hakili yira ɲɔgɔn na. I ni ce commandant Mariama y'anw malo k'a da ka k'anw ye fantan ye. Commandant ne b'a latɛmɛ i ka bolo kan i k'i bama a kana se ka kɛɲɛ kɛ. E y'i fa ka kuma mɛn e ko cogo di. Commandant don si ne ma n bangebaaw sɔsɔ an ka kabila ni n ba ka kunkɔrɔta kama n k'a ta fɛ bolo ma tila n na nka baba commandant n tɛ se ka furubaga di ma a ɲugun de bɛ n na. I ye denmisɛnnin yɛrɛ de n'o tɛ muso bɛ se ka ɲugu cɛ la cogo di. Kɔɲɔso ma goya i la o taari jimi sira de fɛ i wa wɛrɛlen kɔfɛ i bɛna mun manimani ci a kan kunna. Baba commandant ne bɛ bonya k'an jigi da sariya kan jaa n bɛ n kunfɛ a ye n k'aw sago ye fo ka diɲɛ wuli n tɛ kɛ nin cɛkɔrɔba lafulen ye muso ye. E y'o ye ala de kitira o la i ye na muso ye fɔ kiyama. Ni fara la. Sunkalo. Taa n'a ye gendarmerie la. Kɛnɛma. Haruna, e sɔrɔ ka nin k'i denmisɛnnin kelen na. Commandant, i jija cogo bɛɛ la tile fila in na a kan muso kolo o bɛ diya n ye dɛ. Commandant ka kuma ma don i tulo kelen fɛ ka bɔ fan dɔ fɛ wa. Wa hali dennama tun ka bi ka bɔ i bako la ka sa o tun ka fisa i selen yan. Numbo ka bɔ yen, numbo.
Sergent! Landier! Il bɛ tila ka yanko k'a ko k'a jɛ i ko misiri kɔnɔ na. Wuli! Professeur, ici tient là. En Bible, c'est ça. Ah ouais, tiens, maintenant. Ni quoi il tient? Ani tient nous trop trop. Okon. Barza ba awu nyana ko net nolo. Professeur, il t'aime nous faire d'or. On m'a d'or avec lui. Un sérum sur un boîte de lettres qu'on a. On nous recale. On recale à ma bonnet. Papier, wa? Je vous blague. Un tactique. Police solo y a un beaucoup de fanga trop folie. Professeur, de trop de gens. Il n'aime pas. Quoi au pro? J'en fais. Newa. Jamara sita bolo ka demsenu nyangata. Aw te maloya. Kaw dogo demsenu kɔfɛ ka tiɲɛli kɛ. A ka n'u ye. Mariama, mina ika curi kana. Sergent, minute. Ndimusu. Idusu darasawa. Ite kuma. A komi ma kuma. O kore ki sona bagari ka furuma. Mbese yafsa anui. Ikati ka gelene. Nga wala min ko ka kunka ci. Nyamanto law. Sergent tan ne juge. Sarama furu daganin bagari ce. Ibe mun kalama sariya ko la. O kalambe la burusukono din. Sara kɔni ye sariya ye. Hɛrɛ kɛ n kan ne de ye sariya ye yan. Ka sɔrɔ don dɔrɔn de bɛ se k'e don da la. Sunkalo. A tɔgɔ Mariama ba. A bɛ san joli la? San 17. Mun y'a lase yan? A ye fanga sɔsɔ ka muruti cɛlasigi ma. Dayɛlɛ. A ladon.
Sunguru, i ka ko b'i bolo. An ye dunan dɔ sɔrɔ. Yɔrɔ koyi. Non muso. I ɲɛji ni ba bo fiɲɛ bɛɛ ka kan yan. I ɲɛji cɛ ye k'i bɛrɛbɛn n'a ye. Ni gardu y'u tɛgɛ sigi kan don o don yan, u y'i ka hɔrɔnya ni danbe donnen ye bɔgɔ la. Sani gardu ka s'i ma, anw b'i tɔgɔ da nisɔndiyalan. Ayiwa, suba mɔna dɛ. Hey, ne tɔgɔ bila la yan han. Ayiwa. Le PDG, le PDG. C'est que dans ça, abna gongon ka boka du. Ala ko ma boka fe ngona de. Obla yi tayo. Kenga fanga du. Ku kana no. Deni, igere. Igere. Macama dabila, dabila. Singan. Mbafe, nimbe oronka yenta, nga mogotala, nimbe oronka nye, mbafe ntafe, nga mogotala. Fermeture! Entrez! Allez, vite! Tata Belinda, ni nyama tete fenga sokola sa. Ko se apa kono. Nta nyini kina kundoya nga strate mbe mindo ibina ndew sabu ngelen tum farale ndo ni soyin kono ya ni mo itam tida infe idai ka snogo udi ka usei mandi yanko be de ka gele na folin
dusubaya ni kuncɛbaya tɛ kɛ yan dɛ n'a fɔra ouverture i bɛ teliya ka bɔ i tɛ don tuguni n'a fɔra fermeture i bɛ don e tɔgɔ ye di Mariama ba e ɲɔgɔn mɛlɛkɛni ni ka so bɛ ne ka yan bi ka bɔ ni tofinba ye ma bɛ ne kɔnɔ ni Allahu Taala ka fiɲɛ tɛ ne ɲɛ tɛ fɛn na ko lase mɔgɔ ma Sarabe kana ko fiɲɛ bɛ yiri bulu taa n'a ye yɔrɔ caman na kana duman tigɛ an na a kɛra balimaya jugu bɛɛ banna n bolo furu jigi bɛɛ banna kabi sisan ne tulo bɛ n den wolobali ka si ka na ne kɔnɔ ne tulo bɛ n ba la sani ma muso la Ensu. Na, ne don. Na. Landu. Na. Ita de fɛ. Do. Na. Lamini. Idiyo mun ga hawa denmusonin kelen na. Wali de filɛ kaso la i ko la ni. I dun bɛna mun kɛ sisan? Na. Dugu mɔgɔw sɔnna cogo di o ka kɛ olu ɲɛna? Dugu mɔgɔw. Maa si kelen ma kala don i ɲinina ka bɛn n'a ye. Maa si de ma sɔgɔsɔgɔ ka bɛn n'a ye. Bakari ye fa sa ni nafolo ye. Ne bɛ taa juge fɛ yen nɔ k'an yɛrɛ tunamada ka Mariama bɔ kaso la. Manamanakan dabila i sigi. Jɛ Mariama kɔ. A kɛra Bakari muso ye ka ban. N t'a fɛ Mariama ta si k'i sɔrɔ nin denmisɛnnin sɛbɛn in. Na, n tɛ se ka jɛ a kɔ. Mariama ye ne nin. A y'aw dɔn jigi nin ko in banna ka ban bɛɛ ka taa so. Denis Saramani, Grananga Donimba, Nasaka Nasrana. E ma bɛ ɲani na sa furu dɔrɔn kosɔn. Nfa lamɛn. I nɛminɛ ɲɛmɔgɔden mɔgɔ marabali fitiriwale i ka kuma tɛ yan han. Yan de i bɛna dɔn k'a fɔ ko sunbala ba ye nɛrɛ ye. Wuli wuli. N'i y'i ban furu ma yan kɔni i bɛ kɛ garidiw sago ye dɛ wa a bɛɛ b'a ta wila kelen kelen. Ala sa n b'aw deli
Aka no kila. Hello. Wema. Estaba tu aula. Idadi. An sɔgɔma. E bɛ mun ɲini? Kapitɛni ni sɔgɔma. Ne balimamuso de bɛ aw bolo yan nɔ. N b'a fɛ k'a ye ni a tɛ kɛ baasi ye. Sɛbɛn. Ne ye mun ye? Taa ka bɔ yan. Ni juge ka papier t'i bolo i tɛ mɔgɔ si ye. A kɛ dɔɔni sa. An ka ɲɔgɔn bonya. K'i bonya. Awɔ. Sisan. Hali ɲɛmɔgɔden kari dɛ. An ta ka fili. Mɔgɔ kana maga dɛ. Ne mun ye kojugu kɛ? Non. Kasi faut qu'il dise mais. Kani yɛrɛ hinɛ minɛ. Kani miiri danbe ko la yan. Yan y'i kaso de. Adamaden seni fila i ɲɛ tɛ ne ja la sisan n ye n to yɔrɔ jan ka fɛn dɔ yeleyeletɔ ye i ɲɛda la n sigara min na a kɛra o ye ɲɛji n den ɲɛji ni foyi man kan danfɛn bɛɛ la adamaden dɔrɔn de bɛ se ka ɲɛji bɔ bi e dɔrɔn de ye adamaden yan n'o tɛ an tɔw bɛɛ bagalaman don hinɛ fosi tɛ an dusukun na ala k'i kisi an ta ɲɔgɔnna ma ɲɛji ni ne tun sera ka kasi ba taara di taa bɔ yen repos. Bon allez. Il y aura un dossier. Il y aura un dossier. Il va des jugements. En disant que la demande de l'État, pourquoi qu'elle a mais il vient bientôt, il canne blanc. Mon lieutenant, ni femme,
o koro la kana boya ne to ne sanga ye o tuma caporal chef I jantu yere la a sera ka san saba ko taw deni politique mo ko jole do ni ku ya soro ibolo ya I be déshabillé o kuma neta repos Détachez celui-là. Mumbai shafa ya rasirawa atu ya lairo tanyi ka bai musokolo akobe chugudi nna na anọ fe kata na isu we mu musokolo ko kuma iri Mariama ke lieutenant yin pugo tige ni min lakana kaka na hakili ra nyona aka kiribe tige na don sira ni chika chauma ta patron an sogama ama an sogama isigi patron mbi deli ake ala kama ani denun kama ngande musoni kelenye yaninga sa ya bara sebe bi bulu folo ne ko mbere ambri la ka ko ya la du kolomba dalewa ne te yanko foi kalama
Bi deli. Wolo ka gelende. Ba fa kan churun wa. Akada ni madam. Sisi. Emma, ne kama munifle. Ma, ina ka sisa basi kenan ko basi ti lawa. Iki nyama no si jogo laje. Uya mungila. Afuye ki sona angata so yanti to yoroye. Ka fo jonye kon sona. Fama uke. Lamin dun. Nyine oko mashita ta yorodon. Ma. Uyene ke kono sigiro tan. Ni ne boto nya funi Lamin. Am tan sigiro la mata ndon yorom. Mariama, sabali. Son angata so. Neti ko blable, nti jeni masika mana ko etu. Ima. Ukuma temenao. Ni mu yiri abene fle mu wele ni kuma taw bla ka fo no wedro ali yamba Mariama ikuta zo kana Me voici jeté dans une cellule exiguë, à l'odeur infecte. Les toiles d'araignée tapissent le plafond et s'échelonnent en rangs serrés dans les coins de la chambre. Bisous! Nyame. Ani dabani peluta. Ati no ndo ya kufli dogotoroso la. Ayo teria. Am sɔgɔma. O ye mun foli jala ye? I juta. Bamato kun bɛ seli wa? Aw dɔla kelen delila k'a ye seli la wa? Ne y'a ye seli la. N b'a sereya. N y'a ye a bɛ k'an ka Ala bato. A ka Ala wa? Awɔ. Gardiw kɛ. Ne ko e yɛrɛ nana e ye jɔnni bɔ dɛ? A bɛ ɲɛgɛn anw na ko anw ye zon ye ko anw bɛ sonyɛni kɛ. Ne ko nin jamana in kɔnɔ jɔnni tɛ sonyɛni kɛ dɛ? A kun bɛ seli wa? A jaabi. Ko kuma tɛ ani maa si cɛ. K'ale ta bɛ ani Ala de cɛ. Ala. Subhanallah. Wala. A taalen filɛ nin ye hali a ma duwawu don i ye.
ayala ininya ambiko akida rasul Macam adabila Nego, kabi soma ibe cucu la andala. Mungera. Ananga du subasi to jongona. Si. An sɔgɔma. Aba, ni sɔgɔma. Aw sigi. A bɔra min? Bamako. N nana n cɛ de lajɛ. Ah, madame. I komi e yɛrɛ ko sisan k'a fɔra k'i bɔra Bamakɔ. Ni juge ka papier t'i bolo i ɲɛ tɛ da kasoden kelen kan yan dɛ. D'accord. Binta? Binta. Ma grande. Ah, no. Mon petit. I fasara dɛ. Nka I ma k'u sago ye walimaniya ma tila I la. Ma grande. N tɛ k'u sago ye ɲɛ na. Yeli diyara n ye. Binta. Y'a mɛn cogo di? Yan bɛ tan. Nka n hakili la n ye waati min k'u bolo o ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ tugun. Baasi si tɛ n na yan. Kasoladenw bɛ n bonya wa garidiw olu bɛ silamɛ kalandenw ye. Ça suffit. Eh, visite banane. Aw fila. Kɛnɛma. Yɔrɔ. Tada. D'accord, ma grande. Allez. Comme denmisɛnninw fo. Non, allez, courage. Hey, Akande.
nde ma se kay kasara kay mbode ma kolon fuyi nti nege dana Le spectacle de l'araignée en chasse est captivant. Malheur à l'insecte qui frôle cette méchante natte. Mariama. nde mbillahi du tayi si wera koni amana bodron mbe kasara kay mbo Neko, ite den to aka nakini de sawa. Ko kadi. Nga nige bole mafo. Ki nora la kele i kumpere. Ne madala ne te ka jarabi dini naw. Here kaka. Ngate. Ama yere ma horiyat lila. Indépendance. Il faut le voir ça comme ça. Et quand il a dit attends, on t'a indépendance, on a ta here gadi. Il t'a non côté. Tu as wusu. Ne te sege danga kari law. Na bene do. Na bene bisu do. Wallahi, ate tulen kana. Ade be da ko fofone. Ha? Ay ta boy. Et quand il a dit attends, mana mo gollu. Il n'aime Yon dembe qui se bouille nous fait 600. Hey! Je te demande! Hey! Nyam côté. Fatila, il est mina todo. Ayo anji kai. Ka anga jela tiga do ngala mala. Atal sudo mo akawera sorasa. Ah. Hey, baba ngo kinda mawai. Wala utuki yime way. Professeur Bari effrayant. Tana bari fe afro be sura akan auto gabo aibo Krema kamini nyabawula amameba jante sumburuba soye han
Le pauvre. Bisous. I b'a dɔn kun min na I nana. N ye n dɔgɔkɛ ni muso de minɛ n y'a da ka kantigɛ. E ma nimisa o la. Ni segin tun bɛ k'a kan n kun bɛ yafa n dɔgɔnin ma sabu muso in tun bɛ ale de fɛ mais nin kelennin a kɛra ji bɔnnen a tɛ se ka cɛ. Hakili ka ɲi kojugu o de kama bɛɛ b'i filɛ fatɔ yan fɔ ne. Yafa ma chef nka n'i tun bɛ se ka sabali dɔɔni fara I ka fanga kan dan t'i ka se la dɛ. Bi t'a kɔ bi t'a ɲa n'i da su ne ka baara taabolo la n b'i nɛn tigɛ ka bɔ I da. Lumna. Ajinu. Wah. Korbe. À genoux. Corbe. An sɔgɔma tabalitigi ko ka n d'i ma k'a ni ce Mariama ka kɛnɛ wa o mun bɛ se ma ne de ye a taga bɔ yen taa Ni dumi sosode ne ba ne dusukun de lamɛn ne ba dusukun dun sɔsɔmandi ne mi sosode ne ba ne mi sosode ne ba dusukun sɔsɔmandi. Chef, mina wadu belena. Ele m'a dit que le gars m'a wa. Tu te raté mi.
Johnny, ne tɔgɔ ye Lamine. Mariama ma minɛ cɛ. I b'a fɔ a ye ko kɔlɔnji bɛ taa kɔ la, kɔji bɛ taa ba la. Cɛ, dégage. Debuso, ni sera ka I ka saraka in bɔ wa a jaabira sisan kɔni I b'i sigi dɔrɔn ka n da fiyɛ. O ka di? A ka di. Wa n y'i da fiyɛ. Ne ni kamalennin dɔ ye ɲɔgɔn dɔn kɛnɛma. A kamalennin ka kisɛ a kalikan ye fo a ka mɔgɔ dɔ nisɔndiya yan. Ne ni nisɔndiya? O banna o. Mun na? E n'o man kan wa? N ko nisɔndiya ye bɛɛ jɛ de. O bɛ se ka kɛ. Wa n ye Lamini ye. I ko mun? Su ni tile a bɛ da la yan. Nin kogo in dɔrɔn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Wa a b'i fɛ de tiɲɛna. Mariama, si de bɛ mɔnɛ o. Fɛn o fɛn kɛr'i la yan, kojugu fɛn o fɛn kɛr'i la yan, n'i n'a bɛɛ kɔ. Ka ɲinɛ mun kɔ? E ka ɲi. Ka ɲinɛ jɔn kɔ? Fo ne ɲinɛ na n yɛrɛ kɔ sa. I bamba. Yami. Rassemblement! Yan vedeti ye Mariama de. Arabe min fɔlɔ dɛ. Hey, na. A filɛ nin ye. Ale de bɛna kɛ gardiw ka passe-partout ye yan. Modi e bɛna inaugurer bi. Repos. Dɔgɔtɔrɔ, sisan mun b'i fɛ o f'u ye ci wɛrɛ b'an na. Sariya bɛ wajibi an ka n'aw lajɛ kalo kɔnɔ siɲɛ kelen. Nisɔndiyalen don sabula aw balolen don ka tɛmɛ an ka sɛnɛkɛcɛw kan.
Ayamna. Jigilatigɛ de donni b'a hakili la n'o tɛ bana tɛ a y'u ka jeliw furakɛ. Mariama. Ina ri jaranya de. Ni sigi. Mariama. Ni kɛnɛya cɛ ka jan mais u y'i labila mun na ka na ka sɔrɔ i ma kɛnɛya n den k'i ma dɔn k'e ɲanina sa han nin dɔgɔtɔrɔ in tɛ den ye mɔgɔ hakili tɛna to kɛ mun ye foyi ko tɛ ne na o i ka nin minɛ bani wale ɲuman dɔnbaliya tɛ dɛ nka foyi nege tɛ ne na tuguni n den i ma daminɛ e dan tɛ ka nin minɛ wa
Sigine! Aji! Nemi! Ha? Sunguru bamusuni, oui! Oui! Policía, ¡Delia! ¿Dónde está? ¡Voy! ¡Ay! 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 Neji biye don baye de ne sera ka kasi a to nga kasi an ga yɛrɛ ma hɔrɔnya sɔrɔli kasi kɛ ne ni Mariama ne professeur Bisu ne bɛna diɲɛ to aw ye bi